professeur i ni ce. Nba i ni tu la wa i ni ce. Professeur, toujours philosophie ko don. Bi an b'a fɛ ka kuma philosophie ani diinɛ. Mun na ɲɔgɔn sama-sama bɛ philosophie dɔnniya ani diinɛ ni ɲɔgɔn cɛ kuma bɛɛ. Kuma bɛɛ ɲɔgɔn sama-sama sɔsɔli baw. Ɲininkali yɛrɛ o diyara n ye ɲininkali ɲumanba parce que philosophie yɛrɛ la a kuma a ji ka ca kosɛbɛ yan'an k'an da don a la fɔlɔ an b'an ka foli bila an ka mɔgɔw bɛɛ ye philosophie inspecteur ninnu bɛɛ n bɛ fɔlɔ k'olu bɛɛ fo n ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la a bɛɛ ka tila k'an yɛrɛ ka maître ɲɔgɔnw bɛ anw fɛn fɛn bɛ philosophie enseigner n ka foli b'u bɛɛ ye minnu fana b'an lamɛn n ka foli b'u bɛɛ ye u ka yafa an ma ni fili kɛra kuma la ne ka fili don u ka yafa an ma i y'a faamuya sinon an m'a dabɔ ni fili kɛra la o y'an fana ka philosophie voilà o fɛn o y'an ka philosophie voilà o y'a ka philosophie d'accord an ka taa n'o ye alors u ka yafa an ma o kɔnɔna na parce que an bɛna an da don babu la babu min ka gɛlɛn dɔɔni i y'a faamuya an bɛɛ ye ale silamɛ kelenw ye an bɛɛ y'ale chrétien kelen an bɛɛ y'a diinɛ kelenw ye i y'a faamuya an ka taa sisan i ka question yɛrɛ kɔnɔna la i ko de mun na ɲɔgɔn sama-sama bɛ philosophie ni diinɛ cɛ kuma bɛɛ le conflit entre la religion et la philosophie. Dala surunya na dala teliya la n b'a f'i ɲɛna philosophie ni diinɛ ka ɲɔgɔn sama-sama a caman bɛ yen nɔ faamuyabaliya don parce que dɔnniya fila de don philosophie ye a dama dɔnniya ye diinɛ in fana y'a dama dɔnniya ye u bɔ ka go ɲɔgɔn na parce que u wulila ɲɔgɔn nɔfɛ ka na philosophie kɔnɔna la an ka débat fɔlɔ ninnu na i y'a ye n kumana fɛn dɔ kan mot dɔ yɛrɛ kan ko métaphysique voilà métaphysique n'i y'o lajɛ k'o kɔrɔ lajɛ o ye surnaturel fɛn min tɛ adamaden ka mara kɔnɔna na fɛn min tɛ adamaden ka se kɔnɔna na fɛn min ma fara adamaden na surnaturel o bɛ philosophie kɔnɔna métaphysique bon diinɛ kɔnɔna na o surnaturel nin o faralen don fɛn dɔ de la o fɛn in o tɛ dɔ wɛrɛ de o ye Ala de i ka kuma faamuya donc n'i ye philosophie yɛrɛ ta k'a filɛ n'i ko i b'a ni diinɛ comparer ɲɔgɔn na k'i b'u bila ɲɔgɔn sama-sama la fɛn dɔw bɛ yen f'i k'o dɔn dɛ n'i m'o fɛnnin dɔn i bɛ sɔn ka fili fo fili kojugu parce que diinɛmɔgɔ caman bɛ yen nɔ olu kɔni kɛlen bɛ ka philosophie ta dɔrɔn ka sin k'a bila ɲamaminɛn kɔnɔ de ka sin ka philosophie ta dɔrɔn ka sin k'a lafili k'a ta dɔrɔn k'a kɛ fɛn jugu ye ka sin k'a jateminɛ ko Ala dɔnbaliw ka fɛn don i ye ɲɔgɔn sama-sama dɔw natɔ ye Ala dɔnbaliw ka fɛn don u ko ko Ala tɛ yen u ko ko diinɛ tɛ tiɲɛ ye k'u kana u ne ka ɲɔgɔn faamuya n ka wulibali f'u ɲɛna n ka tiɲɛ f'u ɲɛna parce que n t'a dɔn de ye kuma filɛ nin i y'i kɛ fɛn kan ka fɛn danbe buruja i ti fɛn min dɔn donc mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'a fɔ philosophe ye Ala dɔnbali ye philosophie ko ko Ala tɛ yen ayi e ka ko a ma dafa kosɛbɛ dɔnniya ma sabati kosɛbɛ mais i bɛ na o philosophie dɔw fana bɛ yen dɛ n bɛ n'ale philosophie dɔw sɔrɔla la n bɛ n'ale olu mɔgɔw olu ka gɛrɛ an na n'an u gɛrɛla an na alors u bɛ ka fɛn min buruja u bɛ n'a faamuya n'u y'a faamuya u t'a buruja sinon n delila ka kuma kelen f'i ɲɛna n ko n'i ye philosophe ta k'u sigi 100 o 100 a lamɛn kosɛbɛ dɛ n'i ye philosophe ta k'u sigi 100 o 100 i bɛ taa sɔrɔ philosophie 96 olu bɛɛ bɛ Ala ko fɔ 4 dɔrɔn olu de b'a fɔ non Ala ko in tɛ tiɲɛ adamaden k'o bɔ a ka ko la donc philosophie dɔw sɔnna ma k'a fɔ ko Ala ko tɛ tiɲɛ mais kana fɔ philosophe dɔ dɛ a fɔ k'a fanba bɛɛ a fanba bɛɛ olu ko Ala ko tɛ tiɲɛ 100 o 100 96 ɲɔgɔnna i bɛ taa sɔrɔ olu bɛɛ sɔnnen don Ala ko in ma u sɔnnen don u b'a kɛ wa u sɔnnen don i bɛ taa sɔrɔ 4 dɔrɔn de olu ma sɔn i ka kuma faamuya n'i ko i b'o bakuruba bɛɛ ta ka t'o bɛɛ kɛ k'olu tɛ Ala dɔn donc minnu b'a kɔnɔ n'olu ye Ala ko kuma fɔ i y'olu bila ji la dɛ o man ka kɛ o c'est pour ko philosophie dɔnnibaliya de don a dɔnnibaliya don misaliya surunin dɔrɔn ta yan nɔ dɔrɔn i ka jateminɛ kɛ an minnu bɛ ka philosophie enseigner bi an minnu ye prof de philo de ye bi i tɛ maa ye anw cɛla min tɛ diinɛ dɔ la o
soit an ye silamɛ soit an ye chrétien ye ou bien an bɛ diinɛ wɛrɛ la mais diinɛ b'an bɛɛ bolo. mais société ka pression sen t'o la. non société ka pression est-ce que o ye conviction yɛrɛ yɛrɛ. o débat wɛrɛ i b'o bila kɛrɛfɛ fɔlɔ. d'accord i y'a faamuya sinon n'i nana n'o dɔn an bɛ tunu dɔɔni o y'o bila kɛrɛfɛ fɔlɔ o y'a dan ma débat ye i y'a faamuya mais philosophie ni diinɛ ka ɲɔgɔn sama sama n bɛ segin a kan philosophie ka dɔnbaliya de don mɔgɔ minnu b'a kɛ u ma philosophie faamuya de n'o tɛ n'u y'a faamuya k'a ɲini k'a dɔn u b'a dɔn k'a fɔ philosophie ni diinɛ u tɛ ɲɔgɔn sama sama la o parce que dɔnniya modèle kelenw tɛ o philosophie fan min bɛ yen ni o ko ala tɛ yen o ye philosophie rationnelle de ye o ye philosophie scientifique de ye o de ye philosophie matérialiste ye o ye adamaden n'a ka se ka dɔnniya de ye n bɛ se ko la n bɛ ko kɛ n bɛ ko dɔn n ka sira tɛ fɛn wɛrɛ la n yɛrɛ kelen pe ani n ka se la raison humaine la raison olu y'o de bila ɲɛfɛ i y'a faamuya n bɛ se ko la n bɛ ko dɔn n bɛ se ka ko kɛ n bɛ se k'an yɛrɛ bɔ wa n t'i yɛrɛ kalifa foyi la ni n yɛrɛ b'a kun tɛ olu dalen n'u ka raison an'u ka science raison ye science ye d'accord olu dalen b'o de la olu mɔgɔw de olu fana b'u dan ma olu bɛ philosophie kɔnɔna la bon o de ye philosophie scientifique yɛrɛ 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 philosophie voilà olu de ye philosophie en tant que science olu mɔgɔw de b'u dan ma bon effectivement olu ni science de bi baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu ni science bolo de bi ɲɔgɔn fɛ donc o ye adamaden fɛn de ye mais philosophie fan min kɛlen bɛ k'i kɔkɔ da o la o philosophie an b'a fɔ o de ma philosophie idéaliste i y'a faamuya o tɛ adamaden ka fɛn ye koyi o ye adamaden kɛlen ka fɛn dɔ dilan k'o bila a yɛrɛ ɲɛ ka sɔn fɛn dɔ ye k'o bila a yɛrɛ ɲɛ ka d'a kan ale ye fɛn fitinin ye ale tɛ fɛn bɛɛ dɔn donc fɛn dɔ b'a bolo o bɛ fɛn dɔ dɔn ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o de ka bon ni fɛn bɛɛ o de ye ala ɲɛ o de ye n bɛna n'a ye religion kɔnɔna la o de ye religion voilà c'est pourquoi débat in kɔnɔna la n'i y'a mɛn ko religion awɔ donc ni an ko religion dɔrɔn an ko ala de forcément c'est normal i y'a faamuya religion ninnu fɛn dɔ de don e de dalen don o la ka tɛmɛ i yɛrɛ kan donc i b'o bila i yɛrɛ sanfɛ munna parce que e yɛrɛ ɲɛ b'a la diɲɛ don o don fɛn de bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ kɛɲɛ ko yira i la fɛn de bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ dɛsɛ ko yira i la mais n'o bɛ kɛ i la i hakili bɛ jigin mun na n'i y'a ye ne dɛsɛra n'i y'a ye ne kɛɲɛra n'a sɔrɔ fɛn bɛ yen min fana bɛ ne ni san cɛ min bɛ ka nin fɛn in commandé a banna automatiquement adamaden bɛ sin ka ala ye a ka vie la ten o hakilina in voilà o bɛ wele cogo di sisan juma o de ye philosophie idéaliste ka hakilina ye u ka o hakilina in voilà olu bolo dɔ in ye raison ye philosophie rationnelle scientifique bon maintenant ni minnu bɛ nin fɔ ka da la k'a fɔ fɛn wɛrɛ bɛ mun ka bon n'olu ye olu ka o danaya in wele cogo b'o la o de ye philosophie idéaliste ye o religion ani foi u ti kelen ye o i m'a ye mun ninnu ti kelen ye donc mun ninnu ti kelen ye donc u ti fɛn kelen ye o c'est pas pour rien que religion fɔra k'a sɛbɛn ka tila ka foi fɔ k'a sɛbɛn u ma kɛ mot kelen ye u sɛbɛncogo ma kɛ kelen ye parce que fɛn kelen tɛ o parce que foi bamanankan na n'i ko i b'a jateminɛ a bɛ bɛn anw ka ŋaniya de ma alors que religion n'i ko i b'a minɛ anw ka bamanankan na o bɛ bɛn diinɛ de ma maintenant diinɛ n'i ko i bɛ an ye philosophie définition ci k'a yɛrɛ kɛ cogo min na religion in fana bɛ ci k'a yɛrɛ kɛ ten o religion kɔrɔ de ye a bɛ bɔ langue min na kan min na o ye depuis grec la fo ka na tɛmɛ latin fɛ ka sɔrɔ ka se anw ma bi français la n'an ko religion bamanankan na n'an ko diinɛ mais religion yɛrɛ kɔrɔ de ye religar donc le mot religion vient de religar et religar veut dire être lié à quelque chose. Est-ce qu'il y a fait être lié à quelque chose ou à quelqu'un? On est lié à quoi dans la religion? Mais on est lié à notre Dieu. On est lié à notre prophète. C'est clair? Voilà, en semaine, en jigi semaine, en cas chibala, en jigi semaine, en cas masala. C'est pourquoi n'y a ta kafle, en silamé ko Allah, Allah, Allah. Mamadou yaka chide, kisi nema baba. Otera. Chrétien ko Jésus, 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 Jésus. Otera. Ulu sirele bola. Ni tara bouddhiste ou bara. Ulu fana koko Bouddha.
n sirilen don an ka buda in na n'i taara dɔw wɛrɛw bɛ yen barahamanisme bɛ yen monisme bɛ yen a baden o de bɛ yen diinɛ caman bɛ yen a bɛɛ wa boli sɔnna in fana a fana ye diinɛ dɔ ye dɛ ale sirilen bɛ mun na ale sirilen bɛ a ka boli de la religion kɔrɔ de ne religa être lié à d'accord donc maintenant professeur religion mais d'accord philosophie en tant que science o sirilen tɛ pudɛrɛ la o sirilen bɛ dɔrɔn adamaden n'a ka sebaya o mana dan yɔrɔ min na a banna olu dalen tɛ fosi la mais u dalen m'u ka ɲɛnamaya la voilà u ka ɲɛnamaya n'u ka se a n'u ka hakili o de bɛ fɛn bɛɛ d'u ma wa olu bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ n'o de donc olu tɛ t'u dogo fɛn kɔfɛ u t'a ɲini u yɛrɛ ye k'a gɛn u yɛrɛ ye k'a minɛ u yɛrɛ ye k'a kɛ u yɛrɛ ye parce que u dalen don u yɛrɛ la u dalen don raison humaine na o yɔrɔ la mais est ce que religion diinɛ est ce que diinɛ bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ philosophie t'a la diinɛ foyi tɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ philosophie t'a la et puis o tɛ diinɛ kelen ye dɛ diɲɛ dɔnniya foyi de tɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ philosophie t'a la a kɔrɔmasurun yɔrɔ yɛrɛ tɛ an y'a fɔ kabini a daminɛ la n ko philosophie yɛrɛ de ye dɔnniya bɛɛ bange ko philosophie ye dɔnniya bɛɛ bange donc dɔnniya si tɛ yen min tɛ se ka i ka dɔnniya kɛ k'i bɛ philosophie bila kɔfɛ a kɔnɔ ayi o tɛ se ka kɛ o philosophie parce que on a dit philosophie c'est penser c'est réfléchir philosophie jɔyɔrɔ bɛ kɛ jumɛn ye diinɛ kɔnɔ o la sisan justement i y'i da t'o fɛn dɔ la son importance dans la religion voilà i y'i da t'o fɛn dɔ la sisan ni mɔgɔ min ye philosophe ye i tilala ka kɛ philosophe idéaliste ye i y'a faamuya c'est à dire i ye philosophe ye i tilala ka kɛ ala dɔnbaga ye philosophie bɛ e dɛmɛ de ye dans ce cas k'i ka alako fɔ a fɔcogo ɲuman na k'i ka alako fɔ kumakan na min faranfasiyalen don kosɛbɛ mɔgɔw bɛ min faamuya kosɛbɛ donc ça veut dire que philosophie jɔyɔrɔba bɛ diinɛ ka o yɔrɔ la parce que e bɛ diinɛ baara la a lajɛ n bɛ exemple surun ta alimami min ye théologie yɛrɛ kalan a ɲɛ minɛ théologie o ye jumɛn théologie c'est à dire o ye dɔnniya dɔ ye philosophie yɛrɛ don mais philosophie min don ani dɔnniya min don o dɔnniya in ale bɛ kumana ala ani diinɛ kow de kan a bɛɛ komi la théologie est la partie religieuse de la philosophie mɔgɔ minnu y'o kalan kɛ ani min ma kalan kɛ u ka wajulu cogo ci kelen ye hali dɔɔni i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ min passera école supérieure fɛ ka théologie kalan ka diplôme sɔrɔ ka tila ka na ka kɛ alimami ye non i bɛ taa sɔrɔ a lawalawalalen don kosɛbɛ a ka kumaw bɛ faamuya kosɛbɛ a ka interprétation ka ɲi kosɛbɛ wa très généralement n b'a f'i ɲɛna jara o mɔgɔ sugu i t'olu ye diinɛ ko kɛlɛ la diɲɛ kɔnɔ parce que u ye faamuyali kɛ mais minnu ma nin yɔrɔnin faamuya ye olu kɔni olu tɛ se k'u yɛrɛ ye diɲɛ kɔnɔ parce que olu ma philosophie in kalan diinɛ kɛrɛfɛ olu kɔni y'u ta kɛ dɔrɔn an ka taa ci y'a ye professeur philosophie yɛrɛ mago bɛ diinɛ la wa philosophie mago bɛ diinɛ la philosophie ni est ce que philosophie ale mago bɛ diinɛ la oui philosophie mago bɛ diinɛ la bien cogo di ani mun na cogo di i y'a faamuya n bɛ min f'i ɲɛna n ko i ma philosophie tilalen don fila ye bolofara fila philosophie idéaliste philosophie matérialiste on est d'accord philosophie idéaliste minnu ka philosophie sigilen bɛ ala ko kan olu tɛ se ka pan philosophie kunna olu mago bɛ philosophie la wa philosophie mago bɛ ɲɔgɔn na parce que u bɛ ɲɔgɔn dafa i ka kuma faamuya maintenant philosophie fandɔn in n'o ye philosophie rationaliste ye philosophie matérialiste ye philosophie scientifique ye n'olu mago tɛ diinɛ la n'olu ko diinɛ t'an ka fɛn ye an tɛ se ka taa ni diinɛ branche ye parce que foyi sigilen tɛ kɛnɛ kan diinɛ ko la i y'a faamuya olu philosophe kelenw de fɛn min minnu kalannen don u la dɔw tilala k'u sigi k'u miiri k'a fɔ est ce que i b'a dɔn dɛ olu tilala k'u kɔnɔna fili tugun ka na ye mais est ce que ne yɛrɛ bɛ dɔnniya la furu n bɛ k'a ɲini n tɛ ka se dɔnniya dan na o tuma dɔnniya dan bɛ min a bɛ jɔn bolo
donc olu tilala ka interprétation sugu dɔw kɛ tugun min b'a yira k'a fɔ attention science ye tiɲɛ ye mais attention fɛn bɛɛ fana science kɔfɛ o dun philosophe matérialiste dɔw yɛrɛ de y'o fɔ i ye n ka kuma faamuya voilà olu yɛrɛ tilala chercheur baw savant baw olu yɛrɛ tilala k'u sigi k'u miiri tugun k'a fɔ attention je comprends rien nin dɔnniyaba in bɛ nin la nin ɲininiba in adamaden y'a kɛ kabini lawale fo bi mais hali bi fɛn dɔw kɛlen bɛ k'an gɛɲɛ mais mun na o kɛlen bɛ k'an gɛɲɛ donc fɛn dɔ b'o kɔfɛ o kɔrɔ b'a yira o yɔrɔ la an bɛ se k'o jate i n'a fɔ point de convergence voilà o bɛ se ka kɛ diinɛ ni philosophie ka ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn yɔrɔ ɲɔgɔn na diinɛ ni philosophie ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ ɲɔgɔn na a la suruma ye min ye dɛ diinɛ sɔnnen don a ma adamadenya la ko adamaden tɛ fɛn bɛɛ dɔn ka ban diɲɛ kɔnɔ o tɛ tiɲɛ adamaden tɛ se ka fɛn bɛɛ dɔn ka ban diɲɛ kɔnɔ i y'a faamuya philosophie fana sɔnna o kuma kelen de ma ye philosophie fana ko adamaden tɛ fɛn bɛɛ dɔn ka ban diɲɛ kɔnɔ donc o bɛɛ ye komi i ta y'i ka dɔnniya n ta ye n ka dɔnniya ye mais attention an bɛɛ jɛnna kan k'a fɔ dɔnniya tɛ fɛn ye min bɛ dɔn ka ban a tɛ dɔn ka ban i b'i tilenni de kɛ ka taa mɔgɔ wɛrɛ bɛ fɔ i kɔ philosophe est ce que philosophe sɔrɔla ka o kuma in k'o nkalontigiya philosophe rationnel rationaliste dɔ sɔrɔla k'o nkalontigiya k'a fɔ ko adamaden dan bɛ adamaden la adamaden i mana kɛ cogo o cogo i tɛ se ka fɛn bɛɛ dɔn est ce que olu n'u ka rationalité o bɛ hakili bɛ philosophe dɔ la hakili la n'i ma fili fiyewu a tɔgɔ de ye Protagoras i y'a faamuya o ka kuma dɔ kɔnɔna la o y'a yira k'a fɔ adamaden fɛn bɛɛ dulonnen don adamaden na adamaden bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ donc fɛn bɛɛ dan ye adamaden tu as vu ça fɛn bɛɛ dan ye adamaden l'homme est la limite de toute chose alors fɔ donc ça veut dire que non tu as vu que adamaden de bɛ se fɛn bɛɛ la adamaden bɛ se ka ko bɛɛ kɛ wa philosophe caman fana ye nin kuma fɔ dɛ u caman y'a fɔ n'i nana comment on appelle Jean-Paul Sartre ka philosophie la nin kelen de bɛ yen Martin Heidegger presque nin kelen de fana bɛ yen parce que olu de ye philosophe matérialiste ninnu ye ka na se Karl Marx ma presque nin kelen de fana bɛ yen hali ni sera Allemand ka Nietzsche ma c'est presque la même chose olu ka barika bɛɛ digilen bɛ adamaden a n'a ka sebaya kɔnɔna de la donc dan t'o la olu bolo adamaden bɛ se ka ko bɛɛ kɛ fɛn bɛ fara la adamaden. an bɛ se ka kuma ye kuncɛli mun ye sisan philosophie ale ni religion u bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na ni yɔrɔ mun ye i bɛ se k'o fɔ dakuruɲɛ kelen na wa. voilà bon maintenant comme an bɔra k'a fɔ sisan u sɔnna ɲɔgɔn ma yɔrɔ mun fara voilà donc maintenant n'a sɔrɔla u fila bɛ faralen ɲɔgɔn kan u sɔnna fɛn kelen ma walima ni u bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na n'i bɛ se k'o fɔ dakuruɲɛ kelen. bon maintenant philosophie ni diinɛ yɛrɛ bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na yɔrɔ min na yɛrɛ o de ye alamayɔ fɛn de bila i ɲɛ ka i cɛ ka bɔ yen k'i ka diɲɛlatigɛ doni bɛɛ ta k'a da o k'a fɔ k'o de bɛ se ko bɛɛ la philosophie ma sɔn o de ma mais n b'a fɔ k'a préciser ma kɔnɔ dɛ n b'a fɔ k'a préciser dɛ philosophie partie min tɔgɔ ye ko philosophie matérialiste marxiste a tɔgɔ bɛ kɔnɔ philosophie matérialiste philosophie rationaliste philosophie scientifique olu de ko ten dɛ olu de ko ten olu ko non adamaden foyi t'a ni ala ko cɛ au contraire adamaden yɛrɛ mana t'i dulo fɛn na k'ale tɛ se ka t'i ka fɛn ta k'a di fɛn wɛrɛ ma laban na i b'i bloqué parce que n'o fɛn min ye bila yɔrɔ min na e tɛna se ka tɛmɛ o kan. o de la u tɛ ɲɔgɔn ye o yɔrɔ ninnu na. u tɛ se ka ɲɔgɔn ye o yɔrɔ la o parce que philosophie dɔ in o ye science de ye ça c'est la connaissance scientifique toute faite bon dɔ in dun c'est la connaissance théologique dogmatique toute faite n gulonnen don fɛn na n gulonnen tɛ fɛn na n donnen bɛ n yɛrɛ la olu tɛ se ka kelen o ne gulonnen don fɛn na ne donnen bɛ n yɛrɛ la olu tɛ se ka kɛ kelen o. d'accord maintenant u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen jumɛn na. u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na dɛ normalement sociologiquement n'i ko i bɛ jateminɛ u bɛɛ bɛ kumana adamaden ani adamaden ka kow de kan ka cɛ adamaden ani adamaden ka problème donc u bɛ ɲɔgɔn kunbɛn sur les questions sociales. comme i kun delila k'a fɔ an ka jɛmukan daminɛ la ko philosophie ye ka tiɲɛ ɲini k'a dɔn tiɲɛ lakika ka baara kɛ n'a ye
bon n'i ye diinɛmaw fana ɲininka olu fana min ka kuma man jan o la quoi. Non, diinɛ la philosophie définition n'i y'o ta ka na k'i bɛ diinɛ ta k'u b'u lajɛ ɲɔgɔn kɔrɔ u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔɔnin parce que philosophie ko ka tiɲɛ ɲini don o don ka tiɲɛ ɲini tuma bɛɛ fo ka t'i tɛgɛ d'a kan n'i tɛgɛ d'a kan i bɛ baara kɛ n'a ye wa n'i ma se k'i tɛgɛ d'a kan i tile bɛ kɛ i bɛ taa i y'a bila yɔrɔ min na i adamaden ɲɔgɔn dɔ fana bɛ n'a ta ye ka taa mais a mɛn o mɛn ɲɛ bɛ sɔrɔ a ko la koyi mais diinɛ bara n'i ye jateminɛ kɛ tiɲɛ fɔra ka ban pewu ka tila k'a bɛɛ kɛ livre kelen ye k'a di wa foyi t'o kɔfɛ tugun o de ye parti dogmatique ye o de y'a to religion kɔnɔna la e m'a ye sɔsɔli t'a kɔnɔ ala y'a fɔ a ka kuranɛba in kɔnɔ adamadenw a ye tɛmɛ n'o sira dɔrɔn ye a banna tiɲɛ wɛrɛ tɛ o kɔfɛ bilen tugun olu ka tiɲɛ ɲinini banna ka ban parce que ala ye tiɲɛ bɛɛ fɔ k'a bila kuranɛ kɔnɔ silamɛw bolo ala ɲɛna ko ala fana ye tiɲɛ bɛɛ fɔ k'a bila bibulu kɔnɔ k'o di chrétienw ma budaw ta fana kɛra ten donc tiɲɛ banna ye tiɲɛ tɛ ɲini ye bilen tuguni c'est fini ala kan y'a bɛɛ ban o de la philosophe ni diinɛmɔgɔw tɛ se ka ɲɔgɔn ye kosɛbɛ parce que philosophie matérialiste o bɛ k'a ɲini de don o don parce que olu ka fɔli la attention adamaden kan k'i hakili sigi parce que bi tiɲɛ attention o bɛ se ka kɛ sini nkalon ye dɛ sini nkalon o bɛ se ka kɛ tiɲɛ olu sigalen don a la k'a fɔ mun sɛbɛnna k'a bila tant que olu yɛrɛ ɲɛmaa ye olu ɲɛmaaw ye u t'a fɛ ka da o la wa u ka fɔli fana la diɲɛ dɔnniya fɛn fɛn nana k'an k'a bɛɛ bila sigasika minɛn kɔnɔ an kana sɔn a ye f'an k'a vérifier parce que fɛnw bɛ yɛlɛma de o adamadenw bɛ yɛlɛma société bɛ yɛlɛma diɲɛ bɛ yɛlɛma alors an minnu ye adamaden an bɛ se ka to a kɔnɔ k'anw tɛ yɛlɛma cogo di f'an ka yɛlɛma n'an ma yɛlɛma dɔrɔn fɔ ɲɔgɔn kɔ bɛ na c'est pourquoi Aïdara ka kumanin dɔ la vraiment j'ai vu que vraiment tiɲɛ yɛrɛ la philosophie b'a kɔnɔ non Aïdara ye philosophie Aïdara ye philosophie donc o kɔrɔ b'a jira voilà philosophie parce que a bɛ ka voilà philosophie bɛ diinɛ kɔnɔ voilà diinɛ fana bɛ philosophie kɔnɔ voilà la philosophie dans la religion dans la philosophie nin dɔnniya ninnu bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ de n'i ko k'i bɛ nin kuma ninnu bɛɛ kɛ dakuruɲɛ kelen sisan nin fɛn fila in nin dɔnniyaba fila in e bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ ko ninnu fila u bɛɛ ka laɲini ye kelen wa n y'o de fɔ u bɛɛ ka laɲini ye kelen ye parce que diinɛ kɔnɔ foyi tɛ fɔ a la généralement fɛn min bɛ adamaden concerné a b'o dɔrɔn de fɔ donc nin bɛɛ de bɛ adamaden kan philosophie fana kɔnɔna la fɛn tɛ fɔ a la fɛn min tɛ adamaden concerné donc o bɛɛ bɛna ɲɔgɔn kunbɛn adamaden ni adamadenya de kan parce que kelen ko min ka fɛn fɔ ni n ka sebaya ni n ka dalu ni n ka fɛn bɛɛ ye kelen ko ayi dɔ de bɛ yen o bɛ ne ni san cɛ o ye fɛn bɛɛ fɔ k'a ban n bɛ tugu o kelen kɔ donc i y'a interprétation kɛlen k'u bɔ ɲɔgɔn na i y'a faamuya professeur ni kuma ye maintenant min yɛrɛ man ɲi n'o de kan ka ɲini k'o bɔ yen fɔlɔ ala kosɔn diinɛmɔgɔw k'a ɲini ka philosophie dɔn n'i y'a ye anw bɛ ka nin kɛ bamanankan na n ko kun de don an y'a dɔn de k'a fɔ a bɛ ka fɔ tubabukan na donc mɔgɔw tɛ k'a faamuya an ka commencer ka na n'a ye bamanankan na dɛ bɛɛ de k'i niyɔrɔ sɔrɔ a la o mana kɛ kɔdɔnni bɛ ɲɔgɔn na u bɛ bɔ yen ne bɛ misali kunkurunin di ma don dɔ la ne taara Fɔnbabugu la a kɛra 92 fitiri sera n bɛ nalen n bɛ tɛmɛ da la n ka ekɔliden dɔ fa ni kɔlɔsi bɔtɔ tun don n ye n jɔyɔrɔ ma an ɲɔgɔn fo npogotiginin ko misi papa anw ka professeur de philosophie fɛ i ka kɛnɛ n ko n ka kɛnɛ i somɔgɔw aw k'aw de ko ala tɛ yan tu vois n ko non n ko mon père nin ye faamuyabaliya ye n ko komi fitiri sera taa i ka fɛn na sini bɛ na donc n'a fɔra philosophie dɔrɔn dɔw yɛrɛ b'a miiri dɔrɔn ko philosophie bɛɛ de ko ala tɛ non ayi olu de m'a faamu ayi olu de m'a faamuya olu de m'a faamuya c'est comme ça k'a sɔrɔ philosophe caman bɛ yen caman de abaden n'i tɛna fɔ k'a bɛɛ yɛrɛ professeur hali ni jamafɛnw danna o yɔrɔnin dɔrɔn ma mɔgɔw k'a dɔn dɔrɔn k'a fɔ philosophie taabolo fila fana b'a kɔnɔna la caman sɔnna k'a fɔ ko ala ye tiɲɛ dɔw fana ko olu yɛrɛ bɛ se mun na dɛ ko o y'a bannen wala olu ko ala yɛrɛ de tɛ yen ala ko kuma tɛ yen n'i y'an ka programme ta k'a filɛ Mali programme national de philosophie ta k'a filɛ terminal la TSS la e bɛ mɔgɔ dama dɔ dɔrɔn nin philosophe baden i hakili bɛ jigin min na min y'a fɔ k'a préciser n'u ma nɔgɔ k'a la fiyewu hakili la est ce que mɔgɔ naani tɛ programme kɔnɔna a bɛɛ bɛ mɔgɔ 3 de ma
Jean-Paul Sartre ye a bɔ yen complètement ala ten o terikɛ Martin Heidegger o tɛ k'an ka programme kɔnɔ na o fana y'a bɔ yen parce que olu fila ye terima ye i y'a faamuya olu kɔni ala yɛrɛ de ɲɛjugu ni ɲɛɲuman a tɛ yen ensuite olu fɛ ala Karl Marx olu fɛ an bɔra yɔrɔ jumɛn sisan ayi o y'o débat wɛrɛ an k'o bila fɔlɔ an ka tɛmɛ ensuite Karl Marx fana la même chose Karl Marx o nana ka Jean-Paul Sartre Karl Marx la même chose o fana y'a bɔ a ka programme na net ensuite dɔ bɛ yen ko Friedrich Nietzsche o fana y'a bɔ a la pewu ko ala tɛ yen a tɛ yen mais n'o bɔra a la n'i ye programme ta k'a filɛ furuu k'a lakɔlɔsi philosophe fɛn fɛn b'a kɔnɔ a bɛɛ bɛ ala ko fɔ olu sɔnna ma ka fɔ ala ye a bɛɛ o ni mɔgɔ minnu tɔgɔ citera sisan olu fana tɛna kɛ philosophe kafiriw ye voilà bon sisan voilà ne t'a fɛ ka débat wɛrɛ daminɛ voilà olu bɛ sɔn ka kɛ philosophe kafiriw ye voilà parce que maintenant silamɛw bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ nin yɔrɔ de la parce que il me semble k'a fɔlen bɛ kuranɛ kɔnɔ k'a préciser kosɛbɛ k'i kana f'i mɔgɔ ɲɔgɔn ma ko kafiri ko ala de bɛ kafiri dɔn donc n'i ko olu ma k'olu ye philosophe kafiri ye mais jugu dɔw fɔra ko i ye juru min sɔrɔ dɛ diinɛ fana b'a jira jugu dɔw i ye juru min sɔrɔ dɛ est-ce que jɛmakan de ma diinɛ fana jugu dɔw fana bɛ fɔ ko n'o yera mɔgɔ la dɔrɔn k'i bɛ se k'a tigi wele ko kafiri bon donc i ma n'i b'o jugu dɔn dɔrɔn i bɛ se k'a tigi wele n'a ye donc maintenant kana o fɔ parce que attention ala ma ban ju sɔnna la dɛ ayi ala ma ban ju sɔnna ma dɛ a ma ban ju sɔnna la dɛ parce que a fɔlen bɛ kɔnɔ k'a préciser jo sɔnna to yen a k'a ka jo sɔn i bɛ se ka min kɛ o ye k'a nɛgɛn k'a essayer k'a gɛrɛ i la a ka n'i ka diinɛ la ni silamɛya diinɛ don kan'a jagoya kan'a nɛni k'a bugɔ a to yen a k'a ka diinɛ kɛ o fɔlen don kuranɛ kɔnɔ tu as vu ce que ça fait mais n kɔni bɛ min fɔ ka gɛlɛya n bɛ segin o kan toujours diinɛ mɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la silamɛw u k'a ɲini u ka philosophie ɲini k'a dɔn fɛn min don sinon u bɛna kolo ni a bu fili mais ni aw fana farala ɲɔgɔn kan n bɛ segin ka kuma kan n bɛ segin ka kuma kan silamɛw an ka diinɛ mɔgɔw u k'a ɲini ka philosophie dɔn sinon u bɛ kolo ni bu fili u bɛ kolo ani bu fili d'accord parce que philosophe fanba bɛɛ bɛ ala ko fɔ u bɛɛ bɛ ala ko kɛ mais ni e kumakan kɛra philosophe ma da ala la i ye tiɲɛni kɛ i ye tiɲɛni kɛ parce que n'i y'o fɔ dɔrɔn n ka cɛ i ye ne kɛ aladɔnbali dɔ ye o mais silamɛw ni aw philosophe aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ misiri kelen kɔnɔ an bɛ seli ɲɔgɔn fɛ walima u b'a fɛ aw ka tɔgɔ in yɛrɛ de bɔ aw kan k'a fɔ philosophe k'o tɔgɔ bɔ aw kan u kɔni ka dɔ wɛrɛ fɔ o kɔni o kuma kɔni o t'a la o kuma kɔni o t'a la mais u kana philosophie de kɛ directement ko aladɔnbaliw ka kalan non fili belebele don philosophe bɛ ɲininkali mun kɛ k'a caya komi e yɛrɛ y'a fɔ ko diinɛ kɛlen don ka tiɲɛ sɛbɛn k'a ban k'a bɛɛ ala ye tiɲɛ fɔ k'a ban k'a kɛ livre ye bataki kelen n'o ye kuranɛ k'a di silamɛw ma chrétiens ta o kɛra bibili kɔnɔ k'a d'olu ma donc tiɲɛ banna o tiɲɛ wɛrɛ tɛ mais philosophe bɛ ɲininkali mun kɛ ni duti b'olu la fɛn o fɛn na n'u sigasigalen don fɛn o fɛn na u bɛ ɲininkali mun kɛ yala est-ce que o de tɛ k'a to ni diinɛ mɔgɔw b'a fɔ ko non ko ninnu ye silamɛw ye o fana n'a taabolo don parce que science taabolo de y'o ye tuma bɛɛ ka fɛn lajɛ k'a bila sigasiga minɛn kɔnɔ k'a yuguba k'a lajɛ ni i y'a ye cogoya min na a kɛra o ye donc i bolo tiɲɛ don i bɛ tɛmɛ n'a ye René Descartes b'o de fɔ a ka philosophie kɔnɔna la o yɔrɔ man ka diinɛ mɔgɔw mais o tɛ se ka kɛ diinɛ la o tɛ se ka kɛ diinɛ la parce que diinɛ tɛ ɲininkali ba fɛ o i b'a fɛ k'a fɔ sisan ko diinɛ la sisan n'i ko 1 plus 1 est égal à 2 o sɛbɛnna k'o ban ala fɛ k'o a banna k'o d'aw ma ɲininkali man ka k'o kan non e bɛ mun ɲininkali kɛ e bɛ taa n'o de ye donc alors que science la non i b'a fɔ dɔ b'a kɔ kari ka tila k'i sigi k'a ɲɛɲini ale b'a yɛrɛ ɲini fo ka taa ye a k'a dɔn k'a fɔ don min na i ka fɔlen ye tiɲɛ don ou bien a k'a sɔrɔ k'a kɔ kari i ye min fɔ nin don nkalon don o de la ninnu fila bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o de la u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o de la u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ d'accord voilà professeur i Sangare d'accord i Jara merci beaucoup